Gansanmaman dugu kɛ filɛli yɔrɔba ye a kokorow kɛrɛfɛ nɛmama yɔrɔw de fana bɛ yan ka caya. Kululaji n'a b'i wele cascade nansarakan na o ti jate ka ban nka Zade Plus kululaji de tɔgɔ bɔlen don kosɛbɛ. Kilomɛtiri 3 be ani dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ a janya bi taa mètre 20. Malik Konane ye yɔrɔ jirala ye. Nous avons plus de 10 cascades à mort. Cascade min bɛ man kɔnɔ ani tɔnkpi yɛrɛ mara bɛɛ a ka ca ni tan ye nka a fankelen bɛɛ bɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni maaw taali man nɔgɔn u bɛ burusi kɔnɔ duguw de la minnu ka jan duguba la kosɛbɛ. O kumana cascade min na kodɔnnen don kosɛbɛ o ye Zakule ta ye. Dɔgɔkun o dɔgɔkun maa minnu bɛ taga ye filɛli la bɛ taga 2000 walima 3000 la. 2000 à 3000 visiteurs. N'i y'a ye filɛlibagaw ka ca ka na yan sabula koliyɔrɔ bɛ ji in duguma min bɛ wele ko piscine naturelle o ka di sifinw caman ye n'a fɔ Dawuda Ture. Ora tile dama bɔ an dɛsɛla yan bon an kɔnɔ bi dimanche minɛ an bɛna bi dimanche choisi kana se ka na cascade visiter ka filɛ vraiment nana ji yɛrɛ b'an na donc ça fait que là an bɛɛ tu content ni propre. Ni dunanw bi na yan ka caya Zade Plus cascade kelen don wari ɲini yɔrɔ fana ye sifin dɔw bolo n'a fɔ Maniga Marius ale bina banji de feere ni dɔw b'a wele ko ɲɔnglɔn nka danfara b'u cɛ kamasɔrɔ banji bɛ bɔ yiri de la Marius ka fɔ la. Voilà, le banji est à la base du palmier. Banji bɛ bɔ palmier zun de la ni palmier yiri bina banji bɛ sɔrɔ ka sama ka bɔ a la nka bɔbagaw b'u dan ma. Le palmier et puis on peut exploiter le vin. Donc gobelet ça là. An bɛ nin galama in fa feere 100 nin bɔli in fana falen banji la an b'o feere 440 walima 460. 150 000 francs. Nin cascade in bɛ kulu de cɛ ma walasa I ka s'a ma I bɛ kulu yɛlɛ fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ ka jigin duguma o n'a to I bɛ ji ye a kɔnɔna bɛɛ ye yirizunbaw ye wa a bɛ dunanw caman siran nka o tɛ Adama Keita ni a tɔɲɔgɔnw ta ye olu minnu bɛna jɛnbɛfɔ la dɔgɔkun o dɔgɔkun walasa ka wari sɔrɔ. An bɛ wari dɔɔni sɔrɔ an bɛna mɔgɔw nisɔndiya ka so dɔɔni kɛ fɛn de lafiya sɔrɔ an bɛ taa olu ma an t'a fɔ la dimanche yɛrɛ an bɛ don a ka la so fɛ. Cascadiw kɔfɛ dakabanankuluw fana bɛ man n'a fɔ tɔnkpi kulu o min janya bi taga mètre 1000 ni 223 la. Malik Konane. Nous sommes sur le mont Tongpi. N'i ye Kodowari kulu bɛɛ la jamjanbaw ta tɔnkpi ta de bɛ jɔyɔrɔ filanan na n'i b'ale sanfɛ I b'a ye manaminɛnw ninnu kulu dɔrɔn de ye I tɛ se k'a jate k'a ban o tuma na u y'u bɛɛ la kumabaw de ta k'olu fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ kulu kumabaw la Gla ta bɛ yen B ta bɛ yen tɔnkpi in bɛ yen Dan de Man fana bɛ yen kulu fitininw caman fana bɛ yen nka tɔgɔ t'olu la. Les petites montagnes n'ont pas de nom. Filanin walima ko Dan de Man fana ye kabakoma yɔrɔ ye a janya mètre 900 n'i bɛ man dugu kɔnɔ I b'i to fan bɛɛ ka filaninkulu in ye walasa ka yana sɔrɔ ɛri 2 ɲɔgɔn tagama de bɛ kɛ forow ni kungo kɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ. Pourquoi on dit Dan? Parce que elle a. Mun de la a bɛ fɔ ko ɲi sabula kulu in n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ ɲi 2 tugulen ɲɔgɔn na da kɔnɔ o de kama kabini ne yɛrɛ ka dɔgɔ n b'a mɛn an bangebagaw da ko ɲinkulu bɛɛ bɛ a wele ten. Kuluw fana kɔfɛ dunanw bɛna man kabakomafɛn dɔgɛrɛ filɛli la o ye jɔpɔn ye nansarakan na ko pont de Liane o fana damadɔ bɛ man ni a lamini duguw la jɔw de siri-sirilen bɛ ɲɔgɔn na ka kɛ sira ye ji sanfɛ walasa dugudenw ka se ka tɛmɛ misali la Kavali Badji ni o bɛ Côte d'Ivoire ni Libéria cɛci jɔpɔn de bi o sanfɛ o b'a to maaw bi tɛmɛ nka tanaw bi a la Konane b'i dɔ fɔ an ye. Nin pont in kangari gɛlɛn 2 dalen don maa t'i yɛrɛ a kan ni samara ye wa I tɛ singam fana don I da kɔnɔ olu fɛn minnu filɛ nin ye u ti kɔrɔbɔ. Man filɛli yɔrɔ ni a kabakoma yɔrɔw ka ca o de b'a to dunanw ka nali tɛ kɔtigɛ yan. Ji minnu bɛ jigin ka bɔ kulu sanfɛ n'u bɛ wele ko cascade ani jɔpɔn olu de kɛlen bɛ ka man tɔgɔ bɔ bi kosɛbɛ a ye to VOA Bambara sanfɛ walasa a ka bɔ nin ɲɔgɔnna caman dɔgɔyaliw kalama Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la Man Côte d'Ivoire.